Ce flash vous est présenté par Technolabista et ESGE, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuellement, jabran la jabago malkono malko kan ka folni tan di awma ka fago bismillah ka donki waru kenaka. Amanga bi donki waru damne malkono malkalandu nga tomba mi wele ko ayem ule kle duru bala blake bitene novem kalo kle mugan kele samba fla an mugan fla malkalanso bela kunchama be ni bara blaina ina fo lakana balia sanfe kalanso la kala yoro sania balia ona nyokona chama hakilna jigna uluk nge kle saba bara blake dogo kun temelina. Ameto malila ka keni mangando temele alin mamanaje nuhun togo ni ale parti USR nyamai datuguli seben blala ale kan ka blaka Bamako ka sobombala Bamako sigida worona kiri bulon fe bitene novam kalo kile mukan kile samba fla an mukan fla nega kan tan kile wati Ametanda fe jamana na bitene novam kalo kile mukan kile samba fla an mukan fla William Ruto ni ale Kenya jamana kuntiki ya ila ka foko farafina koroyan fan jamana ka kelekece munu begata Congo RDC ni wakati na ya saka dansigi jekulu marama fentigi munu be wele ko M23 ni la seni kera Kinshasa ni ale Congo RDC fabai Amta Turki kaw fen kanga bidon kibar kunche Recep Tayyip Erdogan ni ale Turki jamana kuntiki ya ira ka fo bitene novem kolo kile mugan kile samba fla an mugan fla ko abisa ka keleke chow blakata siri jamana kan ni la selin kera wale do temelin ko fe kunu karidon novem kolo kile mugan ni oye muguchi siri ale ni Iraq jamana kan kanyesi kurdu ma ni ulu esiye kabo Turki jamana kan Nous kuna fonda madone bi danski anga bi donki barula ama fo akambe dien wakati were. Ce flash vous a été présenté par Technolabista et ESGE, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.